An bɛ waati min na, basigibaliya kɔni ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ Burkina Faso ni Mali dancɛ dugu la. O mun yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye, maa kuma dogolen caman kɔni bɛ ka bɔ Burkina Faso ka na sigi Koro. Lakanabaliya y'o sababu ye. U yɛrɛ lahala bɛ cogo di Koro dugu kɔnɔna na? An wulila ka se maa dɔw ma walasa an ka se ka u ka kunnafoniyaw sɔrɔ. Limata Zala, sɔgɔmada in na an y'ale sɔrɔ a ka dagayɔrɔ la. A kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan cogo min na denmisɛnninw bɛ se ka dumuni sɔrɔ. Ne bɛ ka dumuni de tobi ka di denmisɛnninw ma. Kabi anw nana Koro yan, siyɔrɔ ko ni dumuni ko bɔ anw na. Ni maa kuma dogolen ninnu caman ka fɔ la ko gɛlɛya b'u kan, mun yɛrɛ bɛ tali kɛ baloko fan fɛ, baw a tɛ sɔrɔ la. Ni fitinin min fana sɔrɔla, i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw olu bɛ firin o kan. Limata sera Koro a tɛ tɛmɛ tile 2 kan. A y'a kanu k'a ka gɛlɛyaw fɔ an ye. Waati min an tun bɛ an ka dugu la, ne tun bɛ tulu ani sukaro feere. Nka yan nɔ, so jɔnjɔn tɛ n bolo. Kunu yɛrɛ an tun bɛ san kɔrɔ. I n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na, an ka minɛnw bɛɛ bɛ kɛnɛ ma. An bɛ waati min na, sɔmiya baaraw kɔni daminɛna. I n'a fɔ Adama Kendo, u caman kɔni ye sɛnɛkɛlaw ni bagan maralaw de ye. A filɛ nin ye bi Koro, maa kuma dogolen don, nka a b'a hakili jigin waati min na olu tun b'u ka dugu la. Ko in kɔni kɛn bɛ ka an kunna siri kosɛbɛ. Waati min na an kun b'an ka dugu la, an kun bɛ sɛnɛ kɛ, ka baganw mara ani ka nakɔ baaraw kɛ. A waati a kun ka ɲi an bolo kosɛbɛ, ka an kuma sirilen don yan yɔrɔ in na. I n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na, an ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛnɛma, se foyi t'an ye. Saheli jamanaw kan, i b'a ye k'a fɔ basigibaliya min bɛ yen, a kɔlɔlɔ fanba bɛ bin musolakaw ni denmisɛnninw de kan. Haw bɛlɛn filɛ nin ye Koro yan nɔ, a t'a cɛ kibaruya kalama, a bɛ ɲini ka san 1 bɔ. Ne nana ni n den 4 ye. N bɛ baara kɛ walasa k'u labalo. N tɛ n cɛ kibaruya dɔn kabiri tuma jan. Dasumusumuniw senfɛ, i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka laɲini de fɛɛrɛ ka sigi sen kan joona joona walasa olu bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔ ka taa u ka jamanaw na. Bawo n'i y'a jateminɛ, u bɛɛ lajɛlen kɔni ye sɛnɛkɛlaw walima bagan maralaw. An ka nin jamukan in kɔnɔna na, an kun y'a kanu k'an ka kuma barani tengo jamana lasigidenw ma, nka an ma se ka maa sɔrɔ maa min b'an ka ɲininkaliw jaabi. Tijani Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.